aka bi kunnafoni la tutuma bi tarata mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 utukalo bi yo tile 11 ka bɛn 2026 san ma. Farafinkalo min n'o ye Dumama kɔnɔ ye bi ale tile 27 ye jate la san kalo 2 do yira san 1448 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wala k'a fɔ waleju kɛbɔ ye wulikajɔba dɔ ta ka ɲɛsin san an ka sɔrɔsiw ka kanba min bɛ yen o kɛra kari sɔgɔmada joona fɛ a wulikajɔ sen fɛ ko dangarila walejugu kɛbaw caman b'a la u su maa si tɛ ka hakɛ fɔ ko kɛratigɛ jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. Musojɛkulu dɔ n'olu tun bɔra k'u bɛ taa sangafo la sarukaw fɛ yen dɔgɔfɔrɔn in kɔnɔ na olu yɛlɛmugudu kan ka se ka maa tanbujanga k'olu kasaraw ni na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. Utukalo juma fɔlɔ o bɛ biyɛri n'i y'a sɔrɔ o ye minfɛn dɔ ye ale tɔgɔla don o ɲɛnamayara ka mibaw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛ ka kunnafoni mabaa bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasɔrɔ ne ka fabila tuwale ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni b'a daminɛ ka to ɲini kunungo aw ma se ka kunnafoni sɔrɔ sango o kɛra so wulikajɔ dɔw ni ka se k'olu sigi sen kan o ma se ka kɛ o de kama kunungo aw ma kunnafoni sɔrɔ a b'a ka to ɲɛnabɔ yɛlɛ fɛ. Kunnafoni an b'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnena an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikajɔ kɛbaaw ka wulikajɔ ye k'o ta k'o ɲɛsin an ka sɔrɔsiw daga yɔrɔ min bɛ yen kɛrɛn n'o bɛ san 5 ani karani la ko walejugu kɛbaaw de nana k'u bɛ girin ka don ten u ye mugujugu dɔw k'olu fili ka jigin kan kɔnɛ na o mugujugu minnu fila ka jigin kan kɔnɛ na kan kogo dɔ ka wulikajɔw ta ka ɲɛsin o ma ka f'u ka don kan de kɔnɛ na k'a ma tulo tigɛ. An ka lakanabagaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fɛ walejugu kɛbaaw minnu nana lakali cogo tɛ a la olu bolo o kɔfɛ u taara fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la an ka lakanabagaw ka wulikajɔ kɛra ka se ka camanba de bɔrɔndɔ yaasa ka nin sera d'an ma. Sa an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ arajo min bɛ yen n'o ye arajo santoro ye o directeur b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka i tɔgɔ ni jamu ni e jɛnɛ ka bɔ mini. Ne Aba Maman Touré n bɛ bɔ Centre ni Karante la ne arajo directeur ye. Aba Maman Touré an ye kunnafoni sɔrɔ ko walejugu kɛbaaw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw dagayɔrɔba min bɛ sangaw fɛ kari don sɔgɔmada joona fɛ ko dan tilara ka kariw la a k'o kɛra cogo di? Ablaye an bɛ foli bila ka taa se radio oxygène lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka danaya min n'u y'a ta k'a da radio oxygène kan pour que ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ. Dimanche sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 5 sanga 30 kulu maramafɛntigiw cunna an ka kan ka i ka taa banani ta k'an ka kan sɛgɛrɛ. Ninnu kɔni nana ni minɛnbaw de ye se ka kan kɛlɛ ni mana ni minɛnkolo girimanba ye. An ka diɲɛ laban mansin mun bɛ n'a bɛ fɔ ko drone u nana ni drone kamikazew de ye ani drone de surveillance min bɛ k'an yɛrɛ cogoya f'u ɲɛna. Drone kamikaze jiginnen kɔ o ye arafaliba de wuli ka don kan kɔnɔna na kan yɔrɔ dɔ bɛ yen ka rokɛti cɛ a yɔrɔ la o bɛ se ka ci cogo min na ka don o y'o de kɛ mankanba in kɔfɛ. Denmisɛnninw bɛ kalan na kan in kɔnɔ an bɛ waati minɛ ko sisan o y'a ɲini fɔlɔ ko olu de kunkolo sauver fɔlɔ ka sɔrɔ ka i ɲɛsin kɛlɛ yɛrɛ ma. Ninnu kɔni y'a kɛ k'u b'u ka ganfɔrɔ la jaja u kun t'a dɔn an ka jamana wolomasiri tabaw u kɛn bɛ ka labɛn min ta ka Mali bɔ bolo la ka sɔrɔ ka bɔ ni an ka taa an tɔ la. Cɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kɛnɛ kɛra kɛnɛkan jalaki de don kan min hectare 500 o fiyɛ ka bon ko kɛlɛ in kɛra jiritu walima ko wɛrɛ cɛ mana ɲɛwan kɛlɛ in kɛra o de. Ninnu fana bɔra n'u ka maramafɛn kolo girinw ye min kɔni sera ka kulu maramafɛntigiw yɛrɛ u dongo ban ko nin y'a ɲini ka duuru don fiɲɛ na. Nka Ablaye kɛlɛ mana kɛ cogo cogo fiɲɛli de k'a la. An ka mɔgɔ fana su min b'o la lieutenant y'a fɔ cogo min na su 40 de bɔra o su 40 min bɔra o ye kan kɔnɔna ye mais kan kɛrɛfɛla la mɔgɔ dɔw kun buruburulen bɛ yen aviation sinna ka na o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dɔw kun y'a ɲini ka boli ka taa Tomiya mara la avion kɔni tugura olu kɔ ka taa an ka dugu dɔ bɛ yen ko Kajolɔkɔ o kun taara o yɔrɔ la nka avion taar'u sɔrɔ yen avion fana y'u susu nka lamini dɔ la dugu dɔ bɛ yen n'o ni kan man jan kosɛbɛ drone fana ye gosili kɛ o yɔrɔ la ninnu kɔni u nana a kɛra sababu ye an ka sɔrɔdasi maa 22 bɔɲɔgɔnko olu kɔni banana olu nana se san dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw y'i dɔgɔ don o la kosɛbɛ. Dimanche 10 heures y'a sɔrɔ sankaw bɛɛ b'u ka baara la kunun ko tɛnɛ san dɔgɔ yɛrɛ donna fo k'a fɔ k'a to ten sɔrɔdasiw nana ka na baara dɔ kɛ dɔgɔfiyɛ la u nana sɛgɛsɛgɛli la u ye maa dɔw minɛ ka taa n'u ye n'i t'a la u b'i bila nka n'i sɔrɔla la i bɛ to u ka mara kɔnɔna u kɔni y'o baaraw kɛ san dugu kɔnɔ n'o tɛ san kɔni k'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta ayi sankaw b'u ka baara la san ye sɛnɛkɛdugu ye san ye jagokɛdugu ye donc bɛɛ b'i ka jago la bɛɛ b'i ka sɛnɛ la yaasa jamana ka ɲɛnamaya bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ o la cogo min na Ablaye Kulubali u kɔni nisɔndiyara parce que n'i ye se sɔrɔ maa min nana n'o olu kun ka ca u n'u ka caya o caya an ka kulu maramafɛntigiw u ma jɔ u yɛrɛ la a nisɔndiya bonyana san dugu kɔnɔ parce que hali hélicoptère bɛ na kuma min na Ablaye Kulubali denmisɛnnin fitininw de tun bɛ tɛgɛrɛ fɔ hélicoptère ma k'a to sanfɛ mɔgɔw nisɔndiyara ka
ni supporter kunbɛn a bɛɛ kun ye nisɔndiya de diplomatie tabɔ n'i ye kɛlɛ kɛ ni ɲɛ bɛ i ni kɛlɛkɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ dalen bɛ duguma dɔw minɛlen don i y'i ka cɛfarinya jɔyɔrɔ ta. ni tun ye Aba Mamani Ture ka bɔ Sandro ani Karani la San radio bɛ n'o ye radio Santoro ye o ɲɛma ye ale ye nin baara min bɔra ka kɛ wulikajɔ kɛbaaw fɛ k'a matulu tigɛ wa gɛlɛya sugu bɛlɛyɛlen dɔ tara ka ɲɛsin ma min kɛra kan kɔnɔ n'o ye u caman ba bɔrɔndɔlen k'o ta bannen dɛ dugu caman bɛ yen minnu ye kan dafɛla yɔrɔ ye u taara ye u hakilila k'u bɛ taa labɛn kɛ waati min na k'u bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ye an ka avion wulila ka sun ma ka t'u bɛɛ lajɛlen ka baara ban an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi bɔ kɔrɔ bɔ kilebasi basɔrɔ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye wulikajɔ kɛbaaw dɔgɔ fɔrɔnya in kɔnɔna na u ye wulikajɔ dɔ kɛ ka ɲɛsin Saro mara ma Berta o bɛ Saro mara fɛ Saro ale kɛra damana cercle n'o tɛ Saro tun bɛ Masina de fɛ Saro cercle kura kɔnɔna na Berta ni Saro cɛ yɛrɛ kilomètre 4 bɔɲango wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ de kɛ kununko dɛnɛ dara dɛnɛ min kan ka maa fila kasara u ni na min kɛra Saro ka tila ka bagan dɔw cɛ ka taa o min kɛra Sarokaw fɛ o maa fila min bɔnen u ni na min olu balimaw ye Bertakaw fɛ olu de fara ɲɔgɔn kan wotorow k'u bɛna dɔ balima ninnu dɔgɔ kɛ araba suwala o taara mugujugu de don ninnu natɔ de yɛlɛ mugujugu in kɔni ka maa 11 de tun bɛ wotoro kɔnɔna na a maa 11 mugujugu k'a folon n'u ye muso 9 o ni tora ka fara kɔra den kelen muso kelen dama de bɔra la o muso kelen yɛrɛ kɔni a yɛlɛ k'a fɔ k'o ka bana ka gɛlɛ kosɛbɛ Bertakaw fɛ Berta TV ale ɲɛma an ɲininkali k'a la baara in kɛra kɛcogo jumɛn na ani dusuma kasa min b'olu la bi ani nin waleya kɛbaaw maa minnu b'a fɔ k'u bɛ diinɛ ko fɔ ka ɲɛsin olu ma a ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Lawuseni Mɛnta ka bɔ Berta ne ye Berta TV tigi tɛnɛndon wulikajɔ ka bɛ ka u ye wulikajɔ ta k'a ɲɛsin Saro ma u taara ni bagan dɔ ye ani ka mɔgɔ 2 bɔnɛ ani na le 6 8 mois 2026 ni o bɛnna jeudi ma Berta musojɛkulu dɔw u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa o mɔgɔ 2 foli la Berta ani Saro ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ araba sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ alamisa la sanba nana Saro mara la u san jɔra mɔgɔ jugu ninnu u taara ka taa mini don Berta ale ni Saro ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada fɛ ni o bɛnna 8 heures wagati ma an ka musolajɛkulu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn k'u bɛ taa o mɔgɔ 2 sangafo la Saro ale ni Berta ni ɲɔgɔn cɛ u taara yɛlɛ mugujugu kan mugujugu pɛrɛnna ni u ye muso 9 ale ni denmisɛnnin 1 ni o b'a kɛ mɔgɔ 10 mugujugu pɛrɛnna n'u ye karamɔgɔ Ase k'u bɛɛ bɔnɛ u ni na ala dɔw kun tɛ se ka lajɛ mɔgɔ 1 o bɔra la o banani balo ni wagati na an y'o o janaja bɛɛ lajɛlen kɛ o alamisa 1 o dugusajɛ juma an farala ɲɔgɔn kan ka sarakaba bɔ ka ɲɛsin tagaba ninnu ma tuguni na karamɔgɔ Ase ɲan dusuma kasi ni mɔgɔ sɔrɔla Mali kɔnɔ mɔgɔ min b'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu k'u bɛ diinɛ kɛlɛ la k'u kɔkɔrɔma don la o bɛ ne dabali ban furumuso joli denwolomuso joli k'a bɛɛ bɔnɛ a ni la don kelen na ni diinɛ ko kuma kɔni no Berta ye silamɛ diinɛ dugu ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o bɛ tariku la kana nin ko in kɛ dugu la ka tila k'a fɔ k'olu bɛ diinɛ ko kuma fɔ wa min ka jugu ne nin bɛɛ karamɔgɔ Ase muso ninnu bɛɛ somɔgɔmɔgɔw u wulila k'u bɛ taa badenya foli la ni nin waliya in taara k'u la sira fɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ kan ka nin dusukasi mɔgɔ ninnu tɛ dogo la an ka yɔrɔ la n'i ko k'i b'u ɲini yɛrɛ karamɔgɔ Ase u tɛ dogo la welemadakan min b'an bolo an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u hakili to an ka yɔrɔ la u bɛ baara la nka ka tila ka message pɛrɛmɛrɛ k'a adressé an ka président na n'o ye général d'armée Asimi Goïta a ka hakili to an ka yɔrɔ la fanga k'u ɲɛsin an ka yɔrɔ in ma u bɛ yala la fan bɛɛ fɛ n'i wulila k'i bɛ ɲɛsin u ma u kɛlɛman n'u ka base minnu b'an ka yɔrɔ la n'u wulila k'o base ninnu dɔw ci sisan i b'a ye an ka yɔrɔ u bɛ lafiya. ni tun ye Lawuseni Mɛnta ni tun ye Ali Kaɲɛ ka bɔ Berta TV o tigi don wulikajɔ min kɛlen filɛ ala k'an kisi ɲɔgɔnɛ kasara maa minnu bɛ ka nin waleya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala k'an ka jamana don kalo dibi la ala ka don daw kunna min mun ɲini an ka jamana kɔ n'an bɔra ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ ta ka yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ an ka mara yɔrɔ dɔw la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ na o dɔgɔtɔrɔsow ka se ka u bɔ dɔgɔtɔrɔso fitinin na k'u ka dɔgɔtɔrɔsobaw ye o baara minnu bɛ ka sigi sen kan wulikajɔ kɛra an ka minisiri 2 fɛ ka taa k'o jateminɛ baara ninnu daminɛ ni sanjɛ yalima u bɛ sariya kɔnɔ o baaraw bɛ ka kɛ cogo jumɛn de la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka sariya ko ni bunahadamadenya ko yɛrɛ o jɔsariya o minisiri ani kɛnɛya minisiri olu taara u ɲɛ da kɛnɛ kan u fɔlɔla communitura la n'o ye sigida 3nan kɛnɛyasoba ye o kɛnɛ ka ye min ye kiriko ni bunahadamadenya jɔsariya minisiri ye Mamadu Kasoge ale ye kuma min fɔ o kɛnɛ ka ye an ka lamɛn. An nana bɔ communitura ka CCRF chantier kan président de la transition de général d'armée Asimi Goïta a y'a ɲini k'o CCRF n'u kɛ hôpitaux de district ye k'u capacité bonya pour que mɔgɔw ka se ka furakɛ damu kɔnɔ mɔgɔw kana bɔ ka taa u yɛrɛ furakɛ jamana wɛrɛ la bɛɛ ka se ka furakɛ i fɛrɛ ma ko baara taabolo vraiment a ka ɲi a y'a ɲɛfa kosɛbɛ parce que an y'a ye minnu bɛ a baara la u bolonɔ ka ɲi baara ka teli. Ni tun ye kiriko ni bunahadamadenya jɔsariya minisiri ye Mamadu Kasoge commune 3nan n'o ye sigida 3nan ye u bɔlen kɔfɛ sigida 3nan na u nana sigida 6nan na commune 6 kɔnɔna na baaraw bɛ cogo ya ni nin baara ninnu yɛrɛ sigira sen kan cogo jumɛn na mun ni mun de kan ka kɛ kɛnɛya minisiri ni bunahadamadenya o ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri colonel major Asaba Jalo Ture ale yɛrɛ kuma min fɔ ye
an ka lamɛn. An ɲɛ b'a la nin yɔrɔ ninnu bɛ ka jɔ a ma bali don kelen ko baara ka jɔ ni dɔgɔtɔrɔso ninnu na a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye maliden bɛ ka se ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la nin mana kɛ sisan nɔ ne banabaatɔ b'i bolo yɔrɔ bɛ yen nɔ i bɛ se k'a furakɛ i yɛrɛ ka commune na a ma se k'a fɔ i k'a cɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ maliyɛnw mana ninnu jɔtɔ i b'a fɔ nin b'aw bolo mais est ce que mɔgɔw b'aw bolo minnu bɛna baara kɛ an b'u hakili sigi o la k'a fɔ an b'o baara fɛnɛ kan an bɛ ka jateminɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na jɔnw de bɛna baara kɛ yen nɔ mɔgɔ jumɛn b'an jɛ an kan ka formation jumɛnw ɲini tiɲɛ na k'a fɔ ko mɔgɔw b'an bolo ka caya o tɛ mais mɔgɔ damadɔ minnu b'an bolo an b'a lajɛ olu ka kɛ mɔgɔ de qualité ye pour ka se ka maliyɛnw ta en charge et au fur et à mesure an bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta pour que baara ka se ka kɛ a kɛcogo la. Ni tun ye colonel major Asaba Jalo Ture ni tun y'ale ka ɲɛ fura cogo min na kɛnɛyaso ninnu u bɛ ka jɔ cogo min na ɲɛta sabatili ka ɲɛsin an ka jamana kɛnɛya ko ma Ala ka tilaw ni k'olu sabati n'an bɔra ye utukalo juma fɔlɔ o ye don gɛrɛnkɛlen dulɔ min bɛ yen n'a bɛ wilenbaw ka hakɛ to ko bière ale tɔgɔla don o ɲɛnɛmayali baaraw o bɛ kɛ amiba fɛ o don kofɔlen in kama an ɲininkali kɛ amiba dɔw la ni maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ t'a fɛ fiyewu kɔlɔlɔ ye mun ye dɔw y'u ka sira de amiba dɔw ka taa se maa minnu t'a ko fɛ an ka dɔw lamɛn. Journée y'an sɔrɔ an ta ko journée don ko k'an m'an yɛrɛ faga n'an ko m'an yɛrɛ faga san t'a sɔrɔ an sara. Ne bɛ dépôler min kana jama bɛ a buteli nɔ min tile kɔnɔ ne bɛ k'o den fila de o de ka di ne ye n bɛ quartier wɛrɛ min force tarangi a b'i bila ka cɛn kan. Ninnu bɛɛ bière ye liqueur fana b'a d'a ma o fana bɛ yen o ye alcool direct de ye et puis c'est cher. i yɔrɔ mun ye nin diya ne ye kasa t'a la quoi mɔgɔ t'a dɔn i bɛ se ka gɛrɛ i ka mɔgɔkɔrɔbaw la mɔgɔ t'a dɔn n'o tɛ kasɛli kasa ka bon flag kasa ka bon beaufort kasa ka bon a bɛɛ ye bière de ye o tɔgɔ de b'u bɔ ɲɔgɔn na quoi n'i y'a min ni n sera n ka dose ma n bɛ taa so ni n ye n da dilan ka dɔrɔn n bɛ sunɔgɔ o yɛrɛ de y'a diya ne ye bon a bɛ ɲɛnamini fana o ka di n ye quoi n bɛ katakata kan fɔ dulɔ jato yan san bɔra ka taa diɲɛ 600 la dun dulɔ bɛ bon kɔnɔ kereser de o ni ne sera n ka niveau la dɔrɔn n b'a jɔ n bɛ n yɛrɛ ɲini n bɛ taa n ka so moi je défends hali sɔrɔ ne ni musow mɛ yan ale bɛ nin min fɛn jugu tɛ o n'i y'a utiliser k'a dama tɛmɛ de o de ye ko wɛrɛ ye. Dɔ filɛ nin ye a tubabu ta wa a fana bi ta wa a si de man ɲi non seulement a bɛ hakili tiɲɛ a bɛ kɔnɔnafɛnw fana tiɲɛ a laban a bɛ k'adamadenya don bɔgɔ la olu bɛ fa ka dama tɛmɛ kuwa u tɛ foyi fɔ ni mamanakan tɛ ani u bɛ acte min kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ to kɔfɛsɔn kɛ kuwa u bɛ taa mun don bariso la i b'a sɔrɔ o t'o don famille la. Lɔ yɛrɛ de man ɲi a man ɲi santi ma ala fana alcool b'i bɔ i cogoya bɛɛ de la a b'i kɛ mɔgɔlankolon ye mɔgɔlankolon kɔfɛ i ka adamadenya vie yɛrɛ de bɛ détruire quoi ni ma alcool min i ɲɛ yɛlɛlen tɛ ni ma alcool min i tɛ fosi yɛrɛ ye quoi banji kɛnɛkɛnɛ kari san ni banji kɛnɛkɛnɛ kari mais ni banji ye 2 heures ou 3 heures ni banji ye kumu don ta dɔrɔn o ye banji kɛlen alcool ye parce que n'i y'a min k'i fɔ a b'i su. Ni tun ye amiba dɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya de a kasara n'a kɔlɔlɔ ye fɛn minnu ye hali bi min y'a amiba dɔ ye ale donna na cogo di a yɛrɛ kuma min fɔ an ka lamɛn. N ka cɛ don kow ka ca tiɲɛ la fréquentation de ne bila nin ko ninnu na ne ni n terikɛ dɔw kun bɛ yaala u b'a kɛ ne b'u ladi u ka dabila u b'a fɔ kan cɛ e t'a kalama ne bɛ sigi u b'a a fɛn ne kɛrɛfɛla la a daminɛ ne bɛ y'a min tafu kelen tafu fila ninnu o kɔni a kɛ yɛrɛ sa ne tɛ se ka sunɔgɔ ne ma a san tiɲɛ kɔni na kɔni ne ye fɛn minnu u nana ka na n ka fɔ a ye n'an ka réputation détruire an bolo quoi nin ko ninnu caman bɛ sɔrɔ fréquentation ou bien souci mais a souci ma yɔrɔ c'est très rare quoi parce que denmisɛnnin mana kɛ cogo cogo souci ba tɛ se ka kɛ denmisɛnnin na k'a fɔ k'u bɛ denmisɛnnin bila juin min ni furakisɛ kuru ni kuma dɔ la ne bɛ to k'an juin bon de temps en temps des comprimés olu yɛrɛ maloya bɛ ne la k'a fɔ quoi ne m'o quoi hadamaden jeliw tɛ kelen kabini ne kɔni donna a tali la fo ka na se don min ma kɔni ne kɔni ma taa fɔ ko n bɛ taa ko kɛ n somɔgɔw la mais il y a des amis n bɔra ka saba kalama quoi o yɛrɛ ye ne yɛrɛ hakilina fɛn k'an bɔ nin ko ninnu na quoi an na min an yɛrɛ ka quartier fanfɛla la ko sɛn na a y'i bila juin min ni furakisɛ kuru de la ka taa bangebagaw kama ko n'olu ma 400 d'olu ma ka bese ta ka b'u bɛɛ kan tɛ alors que o cɛnin a tɛ san 18 bɔ quoi nin ye 2026 la e tɛ san 15 bɔ est ce que n'an sera 2035 ma est ce que jeune na kɛ Mali kɔnɔ tuguni k'a fɔ ko mun bɛ se ka kɛ top la i yɛrɛ la kow n'a a kɛcogow don nka mais tiɲɛ kɔni na kɔni a kɔni ma ne ta ka se ale ta niveau ma quoi ne b'a f'u ye dɔrɔn ne a nege ye ne minɛ ne bɛ to maɲuma ko mun na hali ni i ba ka parole de bɛ yen ou bien i ba malomaɲɔgɔn dɔ ka wari b'i bolo ou bien i fa malomaɲɔgɔn dɔ ka wari b'i bolo i bɛ taa ta ka taa don nin fɛn ninnu na i bɛ taa don a la waati min na i t'o yɔrɔ ye dɛ mais n'a a bɛ ka ban i joli la waati min na i bɛ sɔrɔ k'a essayer ka nimisa k'a fɔ ne ba bɛna kɛ cogo di ne ou bien ne fa ka nin ko in bɛna kɛ cogo di o bɛ k'a minɛ kɔfɛ mais a nege de b'i la waati min na i t'o olu ye jamais de la vie. Ni tun ye
amado kainale ya mibai ale donana chugumana ni abi femero nga mawala ale lasuruluma kene ya tigila mamulu nulu ka baranya sembe buna dama de were kene na kungula ko ni kono no mena chugudi mwera de ya cha angu fia kene ya tigila mara do Dr Dauda Gindo ale bonye foin angalame pololana nyana minima fin kunfora mo aklibeta cherila c'est vrai anga école donc meta Maghreb y'enfant fait mais wakati dokera Maroc, Algérie, Libye vaki ba do chara Maghreb y'enfant fait kalana ou tugura fena 2000 kayele o tali nyefe tuguni fana ni ibora 2000 kana 2007 2008 la vaki do jajora shishanye Mali la ibseka afo Tomi Sigidle bogotugunu ka nyana minima fin talila o mini Yakuba Ali abora ko fe kana o ye profil muso ka niveau ou ye contact ke o produit la no shisha commencera ko mi jana na jo nyana minima fenye amishisha mi ateke problème tuguni unana don cigarette fana ka faru kan do be shiti mi fo kana ke musuman do ere na nu ere soro drogue dure la ni ie historique la ka fait sociaux laje a transposition et mi nu chance soro kata kalanke ko fe ou se kina kana we contact ke nu au produit donc o ya to ka fo produit nu charila ou ja joranye nu nana aspect influence bien toujours eterem so tara kalana ko fe an shisha baranana aba mi ɲɔgɔn fɛ parce que ale b'a mi aba finina kojugu tɛ a bi se k'i influencer i bɛ don a la o ye musow ka domination aspect donc u bɛna collaboration dɔ tirer avec un homme min bɛ sisa min mɛ a bɛ ɲɛnaminima fɛn wɛrɛw min a bɛ se ka kɛ jiman ye a bɛ se ka kɛ puduru ye a bɛ se ka kɛ a sisiman ye donc entre temps ni a conditionnera a bɛna jɔ n'a jɔra a mago bɛ dosi mina a t'o sɔrɔ tuguni a bɛ stimuler a bɛ taa dɔwɛrɛ la ni i ye profil lajɛ olu ka ca a la ni tun ye Dr Dauda Gindo ni tun ale kan ye n'a mi o n'a furu n'a balele kɔrɔ ye dɔ ka t'i kɔnɔ min kan ka t'i kɔnɔ o kan ka kɛ fɛn ɲuman ye dulɔ man ɲi ɲɛnaminima fɛn man ɲi a bɛ maa dɛsɛ fɛn caman na hali ni ma to yen ko ala yɛrɛ kama i kana to yen ko ala kama ne y'a mi a b'i bɔ i cogo la a b'i bali kuma ɲɛnama fɔ la wa a bɛ se k'i bila n'a dɔw y'i kirikara i bɛ se ka fɛn kɛ hali i ka fini na min yɛrɛ bɛ yen n'o ye sɔfɛ ye n'o ni kɛlɛ man kan o bɛɛ lajɛlen y'a kɔlɔlɔ dɔ ye ala ka nin faamuyali ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen Mamadu Yusuf Bacil balele kama ko Arasbach ale ka kiri baara olu bolo dalen tun bɛ an ka jamana kɔnɔ na ka na bɛn kunungo ma o baaraw sigira sen kan Mamadu Yusuf Bacili ni belele ka Marasbacha a nana sɛrɛ tigilamaw ɲɛkɔrɔ ɲiningali dɔw kɛra ka baaraw daminɛ kunungo u ka sigira n'a ye ko bi 9h ko a kan ka ye kɛnɛ kan sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka kɔn bita yɛrɛ ɲɛ dɛ an ka ciden minnu bɛ yen ne o y'an ka cɛbani olu bɛ taa kɛnɛ kan olu solila ka taa u segira ka na k'a fɔ ko da bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ bi ko jamana faamaw u kɛlen bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ rasta yɛrɛ walima sariya tigilamani olu tɛ maa si tɛ ka tɛmɛ sira sɔrɔ kiriw kɔni a baaraw bɛ sigi sen kan jaabi o jaabi mana bɔ kiri la kunnafoniw mana sɔrɔ an fɛ o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na di aw ma an bɛ dugawu kɛ min dagabadi jamana na yarabi ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔnɔ na an ka furuba fɔla olu tɔgɔla yɔrɔ o dira olu ma an ka jamanatigi fɛ min kɛra senu kaw fe o min kɛra yalima i ka dɔn k'a fɔ baara ninnu bɛ cogo di u minɛ cogo k'o kɛra sɛbɛnni ka se ka minɛ cogo ɲuman d'u ma hali bi ka dɔ fara kɛtaw kan sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔrɔ u bɛ baaraw kɛ min ye kalanw b'o la ka se k'i ka dɔn farikolo ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛ min y'a ko yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ u ka yɔrɔ ɲɛma Sisi Odile Dako baaraw bɛ cogo di maa ninnu n'u wulila u bɛ mun ni mun de kɛ ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Tɔgɔma n'u kunu n'a ka daraka dun baaraw bɛ yen kalan bɛ yen kulon dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ kalan kɛ u bɛ kalan minnu kɛ ekɔli la u bɛ sɛnsɛn ka ni ka o renforcer an b'olu kɛ mati la français b'o la ani anglais b'o la informatique fana b'o la o kɛrɛfɛ bolola baara dɔw bɛ yen i n'a fɔ ko bɔgɔlan bricolage an b'olu fana kɛ u bɛ se ka chorégraphie kɛ ani ballontan ani basket ani volley o terrain bɛɛ bɛ yan ani tennis table b'olu kɛ fana su o su an y'a latigɛ ka kunnafoni ni conseil caman d'u ma malidenya taabolo fɛ ani adamadenya taabolo fɛ ani ziirenw fana fɛ an bɛna olu fɛnw kɛ o b'a sɔrɔ telefɔni t'an bolo an ye telefɔni minɛ u bɛɛ la u ka se ka doroko ɲɔgɔn na ani fɛn fɛn ye ka kunnafoniw sɔrɔ ka dɔ fara u ka kodɔn kan k'u hakiliw dayɛlɛ ka fɛnw faamuya mali bɛ cogo jumɛn malidenya ye jumɛn ye olu denmisɛnninw olu kan ka maakɔrɔw bonya cogoya jumɛn sufɛlaw fɛ an bɛ o cours ninnu bɛ d'u ma an ka bi tile tɔ an y'o kɛ k'o tɛngu kɛnɛya taabolo la dɔgɔtɔrɔw b'an bolo fo dɔgɔtɔrɔ 25 u bɛ na denmisɛnninw lajɛ sumaya ani bana misɛnnin caman u b'o olu bɛɛ lajɛ spécialité bɛɛ b'an bolo yan
ka tugu denmisɛnninw dɔrɔn tɛna lajɛ u baw fana minnu nana olu fana bɛɛ bɛna lajɛ fura min mana sɔrɔ min t'a la o fana bɛ di olu ma fufalaki nin y'an san 6nan ye an n'u bɛ ka lafiyɛbɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ kun b'a ye an bɛ bɔ ka taa yaala yɔrɔw la tuma dɔ la k'u fara ɲɔgɔn kan a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ f'an ka taa yɔrɔ dɔw louer ani ka taa mɔgɔ dɔw deli ka taa kɛ o yɔrɔw la bi vraiment ala barika la ani Asimi barika la k'a fo ka tila ka segin k'a fo général d'armée Asimi Goïta yɔrɔ b'an bolo fɛn fɛn bɛ yan nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye o kɔrɔ ko an bɛ ladilikan min d'u ma u bɛ o lamɛn ka ɲa mais dɔw b'a la fana o tulo ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ ni tun ye Sisi Odile Dako ni tun y'ale kan ye forobafala bɛ yɔrɔ min na o ɲɛmayale forobafala dɔw yɛrɛ olu dɔw ye kuma minnu fɔ nisɔndiyala an k'u lamɛn an yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye koba de ye wa et puis fana me directrice fo dirigeant m'u bɛɛ lajɛlen fo parce que u b'an bɛɛ fɛ wa u y'an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ kelen ye annoncera ne dɔrɔn ko yɔrɔ fɛngɛna ne ni mɔkɛ nana an nana yɔrɔ lɛ ne yɛrɛ kɔntara trop yɔrɔ ka bon a dabaliban de bɛ ne yɛrɛ la ni tun ye forobafala dɔw kan ye wulikajɔ minnu bɛ ka taa ka ɲɛsin ma bi k'a b'o nisɔndiya kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'o ka ɲɛta ye n'an bɔra ye farafinna musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ o bɛ ɲɛnamaya diɲɛsɛngali kɔnɔna na ka bɛn juillet kalo tile 31 ma o baaraw kurumbukariliw kɛra kulikorokaw fɛ ɲinɛ o kɔfɛ bamakɔ yɛrɛ ka fara lamini kan o ta kɛra yirimajɔ utokalo tile 7 juma tɛmɛnen na a kɛra musow tɔgɔla yɔrɔba min bɛ n'a filɛ mairie kɛrɛfɛ a kɛra nisɔndiyakoba ye jama ka bɔ fan balalen dɔ fɛ ni kana kɛnɛ kan a ko sen fɛ commune sisan ale mairiba kɔnɔna musoba min tun bɛ ka dɔ fɔ olu tɔgɔla ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka ye an ka lamɛn ne tɔgɔ madame Aminata Kuyate ne ye agent chargé minnu bolo bɛ papier la sisan nɔ parce que maire tɛ yen nɔ anw bilalen bɛ o de kama sisan nɔ commune 6 la bi ne nisɔndiyara kojugu sabula ni musow tora ka an ka journée ninnu ɲɛnamaya a ka ca ala fɛ an bɛ segin an ka kɔrɔlen ninnu ma an mɔmusow olu ni an baw fo kana se an kɔrɔw ma olu ye minnu kɛ a ko la ni an fana tora k'an hakili to a la o b'an hakili jigin kɔrɔlenw na donc sanu a bɛ a to an bɛ se ka taga ɲɛ a bɛ se k'a to an bɛ ba don an ka kow la a b'a to fɔlɔ la musow tɛ kun tɛ mun dɔn sisan k'an bɛ ka segin ka kɛ olu ye fɔlɔ la musow tun bɛ compter kow bɛɛ la nombre ka dɔgɔ mais sisan nɔ musow caman de bɛ kow caman na wa kow yɛrɛ cɛmancɛ la nisɔndiya a bɛ ne kan kojugu sabula n'i ko ko muso ma n'i ko ko an ka bi don yɔrɔ k'a yakubaya a b'an hakili jigin mun na gɛlɛya misɛnmisɛnnin minnu tun bɛ yen nɔ ni fɔlɔmusow tun bɛ k'a ɲɛɲini ka dɔ bɔ olu la yaasa an ka k'an yɛrɛ k'a fɔ ko bi ko caman bɔra olu la hali n'a sɔrɔ an ma k'an yɛrɛ ye pewu an bɛ se ka caman kɛ wa an kumakanw bɛ taa yɔrɔ caman na k'a da kan n'i ko muso i ko du bi yirimajɔ musow kun ka thème kun bɛ mun kan ko ji ani sanuya anw kɔntannen don kosɛbɛ sabula ne ye logement sociaux maire ye ni 2026 na ka n'a bila bi ma sisan anw ye forage 5 de sɔrɔ yɔrɔ nisɔndiya ye ne ta ye ne y'a fɔ olu musow ye n'an ye nin sɔrɔ k'a fɔ ko ka kɛnɛya la sabati an fɛ yen f'an k'a don ba la an k'a lakɔrɔsi k'a lajɛya k'a la sanuya bɛɛ k'i janto a la bɛɛ k'a dɔn fɛnɛ ko n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛɛ de ye n'i ye mun ye ko bɛ ka ko kɛ min man ɲi jiko ninnu na i ka fɛɛrɛ kɛ i ka se mɔgɔ ma ou bien n'i bɛ se ka mun k'a la i k'o kɛ yaasa sanuya in bɛ sabati kɛnɛya bɛ na an bɛɛ haminako bɛ nɔgɔya sabula ni den man kɛnɛ muso man kɛnɛ ni cɛ man kɛnɛ muso man kɛnɛ n'an sera ka san sɔrɔ yaasa kɛnɛya bɛ sabati an ka dugu la a ka ca ala fɛ patron b'an minɛ kosɛbɛ ka ɲɛ. ni tun ye madamu Aminata Kuyate ni tun y'ale kan ye 1008 mairie min bɛ bi n'a y'a sɔrɔ ale b'o kunna ale tun bɛ commune 6 mairie tɔgɔ la kɛnɛ kan a ko sen fɛ u ye barodakun min ta o ye ko ji sanuma ani jɛya o kɛra barodakun ye barodakun yɛrɛ kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o y'a conférence ale yɛrɛ kuma min fɔ an ka lamɛn. to e baara daminɛ ne baara kɛ direction régionale pour la famille na Bamakɔ yan an bɛ kɛnɛ min kan vraiment an bɛ panafricaine muso dɔw olu de sera ka kɛnɛ labɛn ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka hakili falen don an ye se ka se k'o bilasira u ka se k'o taabolo dɔn u ka se ka o yɛrɛ ka jɔyɔrɔ dɔn thème yɛrɛ ye mun ye ji sanuya fana o ka se k'o sen don a la muso kelen kelen bɛɛ ne bɛ taa bila fo san 2000 ani san 60 sara kuma sen nin a b'a yɛrɛ sɔrɔ o taabolo kɔnɔ vraiment nin b'a yɛrɛ ka fɔ musow u yɛrɛ fɛ n'a ye muso sera ka bɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ b'a yɛrɛ ka fɔ u bɛ kan ye kan kelen ye u bɛ se ka bɛn yɛrɛ sabati yan o ɲɔgɔn cɛ bon n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ taa muso la wele ka se ka baro kɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛnna fɔlɔ de o ye fɛnba ye mo yɛrɛ ka fɔ yɛrɛ yirimajɔ muso fɛn baara kɛ sugu la bɛɛ b'o ɲɔgɔn cɛ ni tun ye Bakari Danbele ni tun y'ale kan ye ale min tun ye kɛnɛ yɛrɛ barodakuntigi ye a ko sen fɛ kɛrɛnnena musoba min n'ale bɛ Bamakɔ musow kunna ale yɛrɛ kuma min fɔ a ko sen fɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye madame Seba Issa Seba ye directrice régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille district de Bamako. Wulada in na an bɛ musow ka so mun bɛ yirimajɔ Bamako bɛɛ o centre kelen de bɛ ministère tɔgɔ la an nana Bamako 31 yɛrɛ ɲɛnamaya a centre kɔnɔ 31 juillet lancera an ka ministre fɛ a n'a jɛɲɔgɔn caman fɛ Kulikoro o kɛra le 31 juillet 2026 o kɔfɛ yamaruya dilen de don direction régionale bɛɛ ma an ka région musow fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni d'u ma
thème kan n'o ye jiko ye ka 31 ɲɛf'u ye Bamako an fana ma sɔn ka to kɛrɛfɛ journée phare ma kɛ an fɛ ɲina o kɛra Kulukoro an fana ye Bamako musow fara ɲɔgɔn kan an ka centre la yan ka na journée ɲɛnamaya conférence kɛra conférence ye thème ɲɛfɔ musow ye ji sanuman ɲafa ji yɛrɛ tɔpɔtɔ cogo o fɔr'u ye an y'an ka centre yɛrɛ ko fɔ musow ye ka yir'u la k'a fɔ ko centre bi yan olu de tɔgɔ la u kana centre dun b'a la u kana baaraba kɛ centre in na parce que an ka ministre y'a ɲini k'a fɔ k'an ka taa musow fɛ yen u sigiyɔrɔ la k'u baro k'u kunnafoni k'u masala o de y'a to an ma sɔn ka mɔgɔ wele ka taa an ka direction na an ko an bɛ na musow yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de y'an se an ye an ka 31 fêté Bamako musow tɔgɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan service locaux bɛɛ ani maison ani an ka Bamako coordinatrice régionale CAFO CNJ CAFO et CNJ régional donc an bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que ka Bamako ni yɔrɔ 31 ɲɛnamaya Bamako musow tɔgɔ la an b'o de hukumu kɔnɔ. Ni tun ye musow ka ɲɛmaaba kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ bɛ tali kɛ Seiba madame Seiba Asan Seiba ni tun y'ale kan ye nin baara in bɛɛ lajɛlen nana kɛ yirimajɔ jigisɛmɛ tɔn o musolakaw olu ka wulikajɔ fɛ olu ka muso cɛsiri min y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ musokɔrɔba cɛjugu a ko bonya ni karama taara k'a di olu ma yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnena musow tɔgɔla yɔrɔ la o ko senfɛ a yɛrɛ ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Madame Jara Fatumata Fɔnba a bɛ fɔ ma ko maa daga siniwa muso an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ jamana ye musow ko ladɔnni min kɛ farafinna musow Asimu ye a ɲɛmɔgɔya ta a dayɛlɛ Kulukoro ka tila k'a kana ka an fɛ an b'o kɛnɛ de kan k'o ɲɛnamaya anw ye muso cɛsirilen solikawuli musow kɛnɛ dilen an ma Mali muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a diyara an ye an y'a don kɛrɛnkɛrɛnnenya k'an b'a a ɲɛnajɛ kɛ an ye finiw san jamana ka fini dilannen Komatexi a diyara an ye kojugu n'a fɔra i faso ye fini min bɔ i ka kan ka sewa ni o ye surtout an musolakaw k'a bɔ anw tɔgɔ la an ka faso fini na an bɛ Asimu fo ka Jɛnɛba fo san 40 kɔnɔna na an ma deli ka ɲɛmɔgɔ ye ko ba bɛ anw na anw sugujɔ musow ni dɔgɔjɔ musow la ni tile nin tɛ o kumana u y'an dɔn cogo min na an fɛnɛ b'u kɔ o cogoya la an bɛ fɛn min fɔ Jɛnɛba ye a k'a fɔ Asimu ye an denw bɛ yen ti baara la a kɔni bɛ ka usines caman jɔ n'i ye denw don baara la dɔrɔn i ye musow don baara la i y'u cɛw don baara la parce que jamana siniɲɛsigi bɛ denmisɛnninw bolo foyi ma denmisɛnnin dɔrɔgutala n'a zon caya baarantanya de don jan ka to o yɔrɔ de la cɛta minnu fana bɛ k'a kɛ u k'a lajɛ an nege bɛ minnu na dusu de ye ko ye mɔgɔ caman bɛ taa don kɔɔri na k'a sɔrɔ a nege t'u la u somɔgɔw b'u don minnu b'a fɛ a tɛ di olu ma o fana yɔrɔ fana ka lajɛ n bɛ min ɲini Mali muso bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ fa kelen ba kelen ka président lajɛ ka a kunna wolo n'i y'a mɛn ko faso bɛ jɔ dɔrɔn an yɛrɛ de b'a a jɔ an k'an cɛsiri ka baara kɛ n'i ko ko musoya ye mɔnɛ ye dɔrɔn n'i y'a mɛn ko du jamana dɔrɔn muso de don mɔgɔninfin yɛrɛ de bɛ kɛ lankolon ye ɲɔna n'i nana yirimajɔ sugu kɔnɔ yan 2 heures du matin i b'a sɔrɔ musow bɛ k'a bɔ dɔgɔw la ka na ni feerefɛnw ye ka na u ta ɲini a kan pour que jamana bɛ se ka jɔ n bɛ min kɔni fɔ Jɛnɛba Sanogo ye a k'a fɔ Asimu ye maa daga yɛrɛ bɛ kulu sanfɛ ji tɛ yen nɔ yanni ka samiya ban sato ka taa seli n ka da la ka kunkolo kelen don n ka so kunkolo 2 k'o bila kɛnɛ ma fantanw ka ji ta fu n t'a feere la dɛ a bɛ di fu la ɲɔnɔ jiko b'anw na kulu la dɛ ne bɛ kulu kaburudon fan fɛ. Ni tun ye Fatumata Fɔnba jaralakaw furumuso n'u k'a ma ko maa daga musokɔrɔba cɛjugu siniwa muso ni tun y'a kan ye kɛnɛ kan maaw bɔra fan bɛɛ dɔ fɛ ni ka na kɛra bonya ye ka kɛ nisɔndiyakoba ye ɲɛmaa minnu bɛ n'u y'a sɔrɔ u bɛ baara in yɛrɛ sigi sen kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu wasara ni baara in kɛcogo ye kunfɔlɔjan u bɛ na ni dabɛfa cayali ye ko a ɲɔgɔnna caman ko hakililaw bɛ sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra ye kulu min n'a bɛ wele ko ADSEP olu ka baara tɛ dɔ ye dɛ kalanden karamɔgɔw n'u bɛ wele ko maître k'olu kalan kalanden kalan yɛrɛ la k'u laformer ni k'u lakɔgɔ olu bɛ sɔrɔ ka taa baara kɛ n'a fɔra ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la u b'o baara min kɛ u b'o kɛ tuma ni tuma kalanbila kɔnɔna na u ye tago fɔlɔ kɛ o kun kɛra tago filanan o daminɛna dɔ fana ye tɛmɛnen na utukalo tile 6 kalan yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di a n'u ye nin baara in sigi sen kan cogo min na Sidiki Dunbiya tun bɛ kɛnɛ kan ale ɲininkali kɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye lakɔgɔlikɛlaw yɛrɛ ye a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Siya Cɛnta ne ye formatrice ye ADSEP la yan nɔ bi an kɔni ye baara tako filanan daminɛ ni o de ye deuxième session ye ɲinɛ y'a tako tan sabanan de ye an kɔni y'a daminɛ participants ani participantes yɔrɔ caman fara yɔrɔ surunman kan an seko ye fɛn fɛn ye mɛtiriya dɔɔni kɔnɔna la an seko ye fɛn fɛn an b'o kɛ walasa u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka nali la u kana nimisa sɔrɔ a la fiyewu wa an b'u fo danaya dalen na anw kan n'o ye ADSEP kan ka n'u tɔgɔ sɛbɛn an ka
formation na session i bɛ taa sɔrɔ jama bɛ caya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa session sabanan fana o fana jama bɛ caya ka tɛmɛ ne kan parce que fɛn fɛn m'a mɛn nin na o fana bɛna o bɛlɛn pour que ka se ka na ta ko sabanan kɛnɛ la n'i ko maîtriya i ko dɔnniya de maîtriya dɔnniya ani n kalannen don o dɔnniya o tɛ kelen ye mɔgɔ dɔ kalannen don diplôme ba b'a bolo mais n'i ko k'a ka denmisɛnninw kalan ka dɔnniya bɔ i kunna k'a don mɔgɔ wɛrɛ kunna surtout denmisɛnninw a ma nɔgɔn cogo si de la u kana u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ avant que u ka taa an ka denmisɛnninw fɛn dɔ ku u kunna min man kan tɛ ka ku u kunna ni tun ye siya tiɲɛ ta ale min lakɔlikɛla ye Sidiki Dube a ka kuma bara la o kɔfɛ a y'a ka kuma bara di maa minnu bɛ n'olu nana kalan hukumu kɔnɔna na o dɔw y'u ka sira di Sidiki Dube a ka kuma bara la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Fatumata Kulibali ne bɔra Bafulabe Mayina mara la ka na formation suit vraiment a diyara n ye a bonyana ma n y'a suit TikTok de kan k'a dɔn k'a fɔ ko maîtrise a ko lankolon tɛ mɔgɔ man ka don maîtrise la k'a sɔrɔ i t'a dɔn i kan k'a ɲini k'a dɔn ne n'i ye dɔnniya sɔrɔ i fana bɛ dɔnniya di denmisɛnninw fana ma. Ne tɔgɔ Mariam Jawara ne bɔra Buguni ka na ne ye formation ne y'a suit tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne ye ne fana nana n ko n bɛ fɛ ka kɛ don maîtrise la k'a kalan kɛ pour que n fana bɛ taa dɔnniya di mɔgɔ wɛrɛw ma cogo min na formation nin a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ. Ne tɔgɔ Nana Ture ne bɔra Kulukoro region na ka na n nana formation min kɛ maîtrise de don vraiment formation in a nafa ka bon kosɛbɛ depuis n'an nana ma gɛlɛya sɔrɔ a la halisa ala k'a lataga ɲɛ b'a ɲini formateur fɛ fana u ka Kulukoro region fara u ka formation kɛtaw kan. Ne tɔgɔ Kafune Dambele ne bɛ bɔ Yirimajɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la depuis n ye formation in daminɛ ma gɛlɛya sɔrɔ les professeurs aussi u b'an conseiller ne kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka association ala ka yiriwa halisa nɔ an hakili bɛ min na ala ka tɛmɛ o la hali sisan nɔ. Ne tɔgɔ ye Mariam Konate ka bɔ Yirimajɔ ne nana formation in na ko caman caman bɛ yen n tun t'a dɔn mais formation in kɔnɔna la n ye caman faamu wa n ye caman dɔn halisa ne b'a fɔ n ɲɔgɔnna minnu bɛ so sigi la u ka courage ta halisa n'u ye formation in ko mɛn dɔrɔn ka wuli ka na u yɛrɛ bɛ n'a ye ne ye min fɔ ko kuma dɔrɔn tɛ halisa ala ka ko in tɔ yiriwa. Ne tɔgɔ Augustin Traoré ka bɔ Yirimajɔ an nana formation na formation ɲuman bɛ ka tɛmɛ an bɛ an ka cadreur fo an nalen u y'an ladon ka ɲɛ ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma ala ka baarako bɛɛ nɔgɔya. Ni tun ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ kalan in na ni tun y'olu caman kan ye yaasa ka kunnafoni kuncɛ ADISEP yɛrɛ a ɲɛmaa ale yɛrɛ kuma fɔ Sidiki Dube a ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Akilas Konate ne ye ADISEP président ye an bɛ Yirimajɔ ɲinɛ formation ta ko filanan de la an y'a daminɛ le 6 août a bɛ taa laban le 29 août la. Lundi don le 3 Kurikaw y'a daminɛ lundi kelen na le 3 Segukaw y'a daminɛ Sankaw olu bɛna daminɛ le 10 Kifosokaw bɛna daminɛ le 19 Kucalaba daminɛ le 17 Sikaso bɛna kura kɛ o bɛ daminɛ septembre daminɛ na Barawuli fɛnɛ o bɛna daminɛ le 1er septembre ka taa se le 18 septembre ni yɔrɔ ninnu de b'an bolo an b'o kɛ parce que denmisɛnnin caman ye kalan kɛ diplôme b'u bolo dɔw ka kalan danna sira la mais u ma se k'u ka kalan tɔnɔbɔ denmisɛnnin dun mana baara sɔrɔ jamana bɛ lafiya de o de la an bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que denmisɛnnin minnu sigilen don so kɔnɔ u ka se ka baara sɔrɔ u ka sɔrɔ maîtrise kɔnɔna na maîtrise fɛnɛ an bɛ fɛ u ka kɛ maîtrise sɛbɛnw de i ka baara sɔrɔ mais i k'a kɛ ni jogo ɲuman ye o de ka d'an ye maîtrise bɛ yɔrɔ min na jama de bɛ premier secours an b'o kɛ croix rouge b'a kɛ yan croix rouge b'a kɛ Sikaso pompiers de b'a k'an bolo san olu b'a kɛ Kucala fɛnɛ croix rouge ni pompiers olu de b'o baara kɛ o tɛmɛnen kɔ an b'a jateminɛ kɛnɛya ko ye koba de ye Mali kɔnɔ maître ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ kɛnɛya la k'a di mɔgɔ ma o de ka fisa kɛnɛya tigilamɔgɔw région ninnu bɛɛ la docteurs bɛ taa ka taa exposé kɛ palu kan ou bien u b'a fɔ min ma peseli fɛn o fɛn min bɛ dɔgɔtɔrɔya la ni population bɛ kuma kan kosɛbɛ o bɛ t'o kɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen marifa jugu ninnu cerilen don an ka jamana kɔnɔ o tigilamɔgɔ dɔ bɛ an b'o wele ka na a bɛ dépend ministère de la sécurité de la a bɛ cercle bɛɛ la sisan pour que an ka se ka a sariyama yɔrɔw dɔn an kana denmisɛnninw to u ka marifa mara u kun fɛ an yɛrɛ kana mara u kun fɛ sariya de b'a bɛɛ la o fɛn damadɔ an b'olu fara an ka baaraw kan parce que maître bɛ ɲininka de quartier kɔnɔ karisa ye maître ye an bɔ fili la n'i bɛ mɔgɔ bɔ fili la f'i fana k'a ɲɛdɔn de c'est pourquoi an bɛ fɛ maître ka kɛ maître sɛbɛ min bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di mɔgɔw ma an bɛ baara min kɛ denmisɛnninw kuntan kalan tɛmɛnen kɔ u ka baara ɲɛnamaw sɔrɔ ka baara nafamanw sɔrɔ kalan ka se ka Mali denmisɛnninw nafa ni tun ye Akilas Konate ni tun ale kan ye Sidiki Dube a ka kuma bara la nin kɔfɛ dɔwɛrɛ wɛrɛw bɛ don ka taa walanda yɛrɛ kunbɛn u bɛ ka kalan minnu sɔrɔ a caman b'a yira k'a fɔ k'olu kun hakili la ngala mɛ u tɛ se k'i ka maa kalan u ye nafa minnu olu bɛ k'o sɔrɔ a la ala k'u kɛ karamɔgɔ jolen ye u bɛ ka dabɔ ɲɛtaa min kama jamana kalanko ala ka bila o sira kan n'an bɔra ye biennale min n'i y'a sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ k'u ko sigi sen kan a baaraw sigira sen kan a bɛ kunjɛ u tɔgɔlo tile 16 o baara min n'o sigira sen kan
a ko senfɛ ministre men ale ka bara ɲɛsɛbɛ dunga fama ale balo toni caman di ministre men ka bara ɲɛsɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ la ni sifinaka ka ko ɲɛnabɔli ma balo min dira farikolo ɲɛnajɛ ani sifinaka ka ministre Kasim Ibrahim Fomba ale ka nisɔn yira kuma min fɔ an ka lamɛn. Ni ko kɛ bi sport kɛ i langolo fana ti jɔ dɛ i langolo ti se ka sport kɛ ni donation min kɛlen don ministre de la sécurité alimentaire fɛ a kɛmɛ k'a di président ka kumu kɔnɔna la ka bonya kɔnɔna la vraiment a ye an nisɔndiya kosɛbɛ parce que délégation ninnu bɛ ka b'u ka région de kɔnɔ donc n'an y'a hakili to o la k'a fɔ ko nin donation bɛ yen nɔ o bɛna di u ma walasa sport in kɔnɔna la biennale yɛrɛ kɔnɔna la o ka se ka bila condition ɲɛnɛma la k'u yɛrɛ alimenter hakili la o kɔni ye ko ɲɛnɛmaba de an kɔni an bɛ ale fo nin ye tonne 10 de ye tan o tɛ fitinin ye dɛ ni se bɛ k'a fɔ ko fitinin don fitinin tɛ an bolo nin ye belebeleba ye. Ni tun ye farikolo ɲɛrɛya ni sifinaka wa ministre kan ye Kasim Ibrahim Fomba ministre n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ dunga fa la sabatili ma n'o ye balo tɔni 10 d'u ma Canal Plus ale yɛrɛ tilala ka wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ warta sɛbɛn o million tan bɔɲɔgɔn k'o ta ka d'u ma biennale in hukumu kɔnɔna na ministre min n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Kasim Ibrahim Fomba an ka lamɛn. Biennale mun sigira sen kan k'a fɔ ko Canal Plus nana i associé o la o ye anw nisɔndiya kosɛbɛ o b'a yira ko jamana kanu a bɛ Canal Plus la jamana ɲɛta fɛnɛ o bɛ Canal Plus la aw ni ce bi a ni ce kunu a bɛ ka département dɛmɛ a ka baara la hali ni département tɛ a bɛ baara minnu na fɛnɛ a ɲɛ b'a la a ye chèque mun di tan ni chèque ye 10 millions de Canal Plus directeur ko montant modeste do 10 millions tɛ montant modeste ye dɛ a diyara an ye kosɛbɛ wa a bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna la. Ni tun ye ministre Kasim Ibrahim Fomba ni tun ale kan ye ko ni mɔgɔ ye bonya k'i ye ni ko i ni ce o ye bonya kɔmasegi ye u bɛ foli ta ka ɲɛsin Canal Plus ye nin min kɛ biennale min bɛ sen na Mali région bɛɛ lajɛlen b'a kɛnɛ kan ala ka kunjɛ ɲɛta bɛ ka fɔ a bɛ ka laɲini cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye bi mɔriya kuma cayara bɛɛ lajɛlen ko ne ye mɔri ye wa mɔriya yɛrɛ ye mun de ye an ɲininkali kɛ Laɲɛya Keyita la ka bɔ Jɛnɛso n'a sigilen bɛ San Lafiyabugu Laɲɛya Keyita mɔriya ye mun ye an ka yɛrɛ lamɛn. Maa camanba de bɛ yen a ye pan k'i don a la mɛ a ma ɲɛɲini parce que mɔriya ale ye fɛn dɔ de ye i b'a kalan de kɛ minnu fana b'a ko mɔgɔw tɛ dilan ne taara mɔgɔ fɛ mɔgɔ ma fɛn min kalan kɛ wajibi de a tɛ se ka mɔgɔ dilan koyi ni nana ne fɛ ne baara daminɛ ni lajɛli de fɔlɔ parce que maa tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ f'i k'a ka ko lajɛ de ne bɛ lajɛli kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ a kɛlen bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'i ka lajɛli kɛ ne ye saraka min fana f'i ye n'i y'a bɔ i mɔgɔw dilan ni ala taala ka diɲɛ. Laɲɛya Keyita mɔriya yɛrɛ kuma cayara ka sɛbɛn mɔriya yɛrɛ waleyabaw kan ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko barawutu karamɔgɔ caman bɛ yen olu y'a kalan kan k'u tɛ se ka baara barawutu ye mun ye a bɛ baara cogo di. Barawutu ye ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka fadi ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka teli o de kosɔn mɔgɔw caman b'a fɔ ko barawutu ko jinɛ tɔgɔ don jinɛ tɔgɔ tɛ dɛ ala tɔgɔ de don. Barawutu so fila bɛ yen so kelen o y'a sanu bonda ye a fɔ de ma ko barawutu sugu fiyɛ masa Solomana ala taala ye barawutu de d'a ma a ye sanu karabana ka jinɛw karabana ye a kɛla ni nin bonda in de ye barawutu bayti dɔ bɛ yen walahi ni mɔgɔ ma fɛrɛ ala b'a halaki ninnu ye dɔnniw de ye quoi o tɛ kɔrɔbɔ quoi. Nin dɔnnen don nka o n'a ta bɛɛ gɛlɛya bɛ ɲini kana maaw fa jamana kɔnɔ na mun de la ni nin bɛɛ dɔnniya bɛ aw la jamana kɔnɔ na sɛgɛn ka jugu bi ka tɛmɛ kununko kan. Nin dɔnbagaw de ka dɔgɔ ni dɔnni b'i la i bɛ kiliyan dɛmɛ de mɛ mɔgɔ nana e fɛ yen nɔ 50 t'a bolo ko k'a ka 30 bɔ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ de min ka gɛrɛ ni o ye lajɛli de. Nafolo baara bɛ ne bolo i bɛ baara de kɛ mɔgɔ ye sababu bɛ dayɛlɛ ne ta bɛ kɛ sɛ finman de la ne y'a baara kɛ mɔgɔ min a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. I ko ko sɛfin nafolo dɔw ko ko sɛfin nafolo yɛrɛ ko nafolo saniyanen tɛ. Sɛfin nafolo minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka dun olu fana bɛ yen n'a fɔra sɛfin a mɔdɛri ka ca a min bɛ ne bolo o saniyalen de don ne y'o kɛ a ka ca wa dɛlɛ yɛrɛ b'a la kalo 3 ni tile 9 fɛn dɔ bɛ ne bolo fantan ni faama bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ se ka ja la parce que ale prix bɛɛ lajɛlen 1000 de jate fɔ yiri kulu 1 don i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n b'a kirisi k'a sama i ma n'i ye ko n'a ye i bɛ segin ka n'a ta o ale kɛn k'a ye de. Dɔnni ye sira fila de dɔnni dɔw bɛ yen olu bɛ baara ni se de ye ni se t'i ye o dɔnniw tɛ se ka baara siga foyi t'a la mɛ se tɛ mɔgɔ min n'a nan'i fɛ kan'a fɔ i bɛ fɛn d'a kan fɛn min se t'a ye a dɛmɛ a bɛ se ka wuli cogo min na n'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ dɔnni o cogoya de. Ni mɔgɔ mago bɛ ne na i bɛ miiri n ka orange la 92 33 84 50 Malitel 67 63 43 49 a bamanankan 92 73 80 ani 4 50 ni mɔgɔ min ye nin kɔngɔ i ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ de bɛ n ka telefɔni ta n ka fori bɛ bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in kisi ni ka jamana in tanga. Ni tun bɛ tali kɛ Laɲɛya Keyita la ka bɔ Jɛnɛso n'a sigilen bɛ San Lafiyabugu an bɛ don min na i ko bi mɔriya a kɔrɔfɔw cayara bi bɛɛ ko ye mɔri ka mɔgɔw dilanbaw dɔgɔyara yarabi ala
ala kana mugunye bawo ala ka ɲɛsin olu ma n'an bɔra ye o y'an talen jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi. A karamɔgɔ an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn min an ka jamana kɔ a kunnafoli an b'a daminɛ ni Benin ale jamana ye. Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ n'ale ye Patrice Talon ye a jirala k'a fɔ ko ale sugandira ka kɛ Sena ale ɲɛmaa ye i n'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kun sigilen kɔni kun don cogo min na ka se ka nin waati in kɔni ka ale makɔnɔ a jirala k'a fɔ ko san 5 sarati ko o de b'a a bolo Sena ale kɔni ɲɛmaaya la a jirala k'a fɔ ko Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Patrice Talon ye k'a bɛ jate jamana maaba sabanan fɛ jamana ɲɛmaa ale ka danga o kɔ a jirala k'a fɔ ko Patrice Talon yɛrɛ ko a ye layidu dɔw kɔni ta walasa bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɔni bɛ se ka sigi sen kan cogo min na wasabulon kɔni kɔnɔna la fɛɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ fɛn min ye Benin jamana ale ka taa ɲɛ ni basigi ni bɛn ni keleya kɔni kɔnɔ k'o ye aminankoba kɔni ye o kɔfɛ Centrafrique jamana kan a jirala k'a fɔ ko AKG n'o o yɛrɛ lakanakulu dɔw kɔni ye minnu ka baara kɔni kun ye ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka olu dɛmɛ cogo min na n'o ye marabaaw kɔni ye a jirala k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi k'u ye bolodi ɲɔgɔnma baara dɔ kɔni sigi sen kɔni kan min kɛra sababuya kɔni ye ka se ka maramafɛn kɔni ta walasa kɔni ka se ka u yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka sababuya kɔni ye ko fɛn min ye u ka foroba baarakɛla maa 4 ɲɔgɔn bonyanko ko olu kɔni jakuya minɛla k'a bɛ kalo damadɔni kɔni ɲɔgɔn bonyanko bɔ a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u tɛ kunnafoniya foyi kɔni d'u la Centrafrique jamana kɔni kɔnɔna la o kɛra sababuya kɔni ye k'u ye maramafɛn kɔni ta walasa u bɛ se ka yɛrɛ lakana kɔni ta cogo min na ka se ka u yɛrɛw kɔni sɛgɛrɛ ani ka fara maa wɛrɛw kɔni kan a jirala k'a fɔ ko nin jɛra lakanakulu in kɔni k'u ka baaraw kɔni sigira sen kan kabiri san 2023 waatiw kɔni na u ni marabagaw kɔni fɛ nka an bɛ don min na ko bi a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni n'o o ye AAKG kɔni ye k'u murutilen kɔni don Centrafrique kaw kɔni fɛ o kɔfɛ Senegal jamana kan maa minnu tun minɛlen kɔni don homosexualité ale humu kɔni kɔnɔna la dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔni na jirala k'a fɔ ko maa 28 k'olu kɔni labirala k'a sababuya kɔni kɛ u ka dalilukolo gɛlɛn dɔw kɔni ye o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw kɔni y'u labila an bɛ don min na i ko bi nka hali bi maa caman kɔni kelen bɛ ka u sigi kɔni ko gorojɛganiya k'o tɛ se ka san sɔrɔ Senegal jamana kɔni kan barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko diinɛ ko o kɔni ka batolen kɔni don kosɛbɛ Senegal jamana kɔni kɔnɔ k'o bɛ kɛ sababuya kɔni ye sanni waati kɔni ko kɛlɛw kɔni bɛ kɛ walasa ka se ka gorojɛganiya ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔni kɔnɔna la o n'a ta bɛlɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko maa 28 kɔni labilala k'u tɛ jɛn n'a ye cogo si kɔni na wa fɛnɛ k'u bolo kɔni tɛ jigin an bɛ dugawu don kɛ bɛn ni basigi ni keleya ala ka nati an ka jamana ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an tɛ Umu Danbɛlɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basi barabara ani k'o sabati